Bisimilayi malakti ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bangazi mara la a yirala k'a fɔ ko maa 5 kɔni bɛ yen nɔ olu ni tora binkani wale dɔ kɔni senfɛ. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko karidon décembre kalo tile 29 kɔnɔna la ko Sokura commune na ni dugu dɔ bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o dugu ma Ganida ko marifatigi dɔw de kɔni taara ni dugu kofɔlen na ka taa binkani wale kɔni ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma. Ayiwa ko tuma min na ni maajugu ninnu kɔni sera yen dugu in na ko u kɔni u ta kɛ muguci ye yen dugulamɔgɔw la. Ayiwa ko ni ma kofɔlen ninnu kɔni tilalen ni marifati in na ko min yɛrɛ ye jiginɛso ye n'o ye ɲɔbilayɔrɔw ye k'u ye taa don o so caman kɔni na k'o jeni ka sɔrɔ ka boli ka taa ka bɔ o dugu in na. Ayiwa ko o don kelen in kɔni kɔnɔna na tuguni hali bi Bangazi kɔni mara la k'u y'u kun da Wekoro commune kan. Ayiwa ka taa dugu 3 kɔni bɔɲɔgɔn kɔ kɔni bɛ yen nɔ ka taa ni waleya ɲɔgɔnna ninnu kɛ yen nɔ n'o ye marifati ye ani ka taa mɔgɔw ka ɲɔmarayɔrɔ kɔni bɛ yen nɔ ka taa dɔw la k'u ka balo bɛɛ lajɛlen jeni nka ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko ni makofɔlen ninnu kɔni bolila ko bolo ma se ka d'o kan wa min yɛrɛ ye ni banbagati wale ninnu ye a yira k'a fɔ ko maa 5 de kɔni bɔɲɔgɔn kɔ ni tora la ani maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu joginna kosɛbɛ. Nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka dɔn maa minnu ye ni waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Tɔnbɔkutu Burukina finitigiw ka bolofara min bɛ MINUSMA fɛ ale kɔni bɔra ka taa dɛmɛ don yen dugulamɔgɔw kɔni ye. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko sibiri don décembre kalo tile 28 kɔnɔna la ko nin ye MINUSMA maa minnu b'an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Burukina finitigiw ka bolofara min bɔ MINUSMA fɛ olu kɔni bɔra ka taa dɛmɛ kɛ Tɔnbɔkutukaw ye ni o dɛmɛ min na o don y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ yan nɔ bɛn ani kelenya de kama wa ko olu kɔni ni maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kelen ye. O de hukumu kɔnɔna na ni makofɔlen ninnu kɔni bɔra ka dɛmɛ caman kɔni kɛ i n'a fɔ seli tapi ani balo ani sukaro ani tulu a n'a ɲɔgɔnna caman ka bɔ ka di Tɔnbɔkutu dugulamɔgɔw ma. Wa ko nin ye baara kɔni daminɛ ye ko nin tɛ baara laban ye ko don n'a nataw la ko dɛmɛ wɛrɛw kɔni bɛ yen nɔ u b'a don ni makofɔlen ninnu ye ko sabula ko olu ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ ni dɛmɛ ninnu fanba bɛɛ lajɛlen dira maa minnu ma olu ye maaw ye maa minnu na ni gɛlɛya kɔni b'u la kosɛbɛ ani maakɔrɔbaw minnu si kɔni kɔrɔbayara kosɛbɛ ni cɛ b'u la ni muso b'u la wa min yɛrɛ ye maa minnu ye dɛmɛ sɔrɔ olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ ko olu kɔni bɛ ni makofɔlen ninnu fo wa min yɛrɛ ye Burukina finitigiw ka bolofara min bɛ MINUSMA la olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye ko ye ko min na ni o bɛ don bɛn ani lakana kɔni baaraw kɔni kɔnɔna na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ maa minnu siranna kɛlɛ ɲɛ ka boli ka b'u sigiyɔrɔ ka n'u sigi Koro kɔni mara la ko olu kɔni ni gɛlɛya sugu bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u bolila ka b'u sigiyɔrɔ la ni an b'a f'u ma déplacé ka na Koro kɔni mara la ani maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u fana bɔra Burukina jamana kan ka sababu kɛ binkani jugu ye ka n'u sigi Koro jamana kan ko ni an b'a f'o ma réfugiés ko olu kɔni ni gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn na u sigiyɔrɔ la ko sabula ko dɛmɛ kɔni tɛ ka don u ye ko wa ko baloko gɛlɛya kɔni bɛ ni makofɔlen ninnu na ani a ɲɔgɔnna caman wa an b'a yira k'a fɔ ni makofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni bɛ taa maa hakɛya min na ni ye maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la Mali yɛrɛ kɔnɔna la ka t'u sigi Koro fan fɛ ko olu kɔni maa kɔni bɛ taa maa 11 kɔni bɔ ɲɔgɔn na minnu fana bɔra Burukina jamana kɔnɔ ka na Koro mara la ko olu kɔni bɛ taa maa 450 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la. Ayiwa min yɛrɛ ye ni makofɔlen ninnu ye olu kɔni bɛ ka welewele bila baɲumankɛ tɔn maaw ye minnu bɛ dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw ye ko u kana u dɛmɛ kosɛbɛ ani min yɛrɛ ye Mali gouvernement ye ko u ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu kɔni bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu na. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ la a maa fanba bɛɛ ye muso ani denmisɛnnin fitininw ye. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Masina mara la a yira k'a fɔ ko mobili 3 ale yɛrɛ ni moto caman kɔni suyɛna maajugu dɔw kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko nin waleya ninnu bɛɛ kɛra sibiri don décembre kalo tile 28 kɔnɔna la ko nin ye maajugu dɔw de olu kɔni taara min ye Sidila commune ye dugu dɔ bɛ yen nɔ ka taa maa dɔw kɔni ka cɛkɛda dɔ bɛ yen nɔ ka taa binkani wale kɔni kɛ ale kɔni ka nin cɛkɛda in na. Ayiwa tuma min na ni makofɔlen ninnu kɔni taara u kɔni ye mugu jugu kɔni ci maaw la
min yɛrɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara la ni cikɛda in kɔnɔna la u kɔni ye mugujugu ci u la o mugujugu kɔni cilen olu la olu kɔni caman kɔni bolila tuma min na ni mako fɔlɔ ninnu kɔni bolila maajugu ninnu kɔni donna walasa k'u ka baaraw kɛ n'o ye ka mobili ani moto caman kɔni suɲɛ ka taa n'a ye ayiwa an b'a yira k'a fɔ ni cikɛda in kɔni ye maa dɔ de ta ye ale yɛrɛ ye maa min dɔnnen don kɛnyɛrɛye baaraw kɔni kɔnɔna la hali bi o kun kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ni waleya ninnu kɔni kɔfɛ maa kɔni ni ma to a la ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruya ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la